Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on peut trouver ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati.
Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. An lamɛnbagaw ani an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo wulada in na an ka kibaruyaw bɛna na taa n'an ye Sinikaw fɛ yen min ye jɛrɛba min bɛ kɛ farafina ani Sini ni ɲɔgɔn cɛ ale ta ko 9nan baaraw daminɛna bi farafina jamanakuntigi 20 ɲɔgɔn ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sinikaw fɛ yen Asimi ale ni Fɔri Ɲasime ye ɲɔgɔn ye min ye Moritani jamanakuntigi a n'o fana ye ɲɔgɔn ye ka taa fara Centrafrique ta kan nunu jaw anatla ka olu bɛɛ lajɛlen yira la ni kɛnɛ in kan bi wulada in na Asaba Jalo ale bɛ wuli ka jɔ la yaasa fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maa minnu ye sanji kɔlɔlɔ taamana maa minnu kan muso dɔ sinaya fɛ ale ye jikalan bɔ a sinamuso kan o ko min bɔra o kɔnɔ ko an na o da tulo kan kɔkan kibaruyaw la sa wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Jomayi Fayi ye ale tun ko ka wasabulon ka yamaruya di a ma min ye u ka calatigɛ jɛkulu 2 bɛ ko k'o ci ka bɔ yen wasadenw u murutira u ma sabula a kɛra 83 ani 80 ye kalata senfɛ sa kalata min ni wasadenw yɛrɛ tilara kosɛbɛ a ko senfɛ min bɔr'o la an na o da aw tulo kan kɔkan kibaruyaw ani farikolo ɲɛnajɛ Egli Segi olu tɛna se ka ye kɛnɛ kan min ye fédération ye ale ye lɛtiri kɛ ka o ɲɛfɔ baara mun bɛ senna sa o fo bɛna kɛ o nana tila ka na ɲɛfɔ aw ɲɛna gawokaw seko ni dɔnko olu ka lajɛba min bɛ kɛ sa o labɛnw bɛ senna n'o kan ka kɛ novembre kalo nata in na an n'an da don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka tila ka taa maningalakaw fɛ yen kɔrɔbiyari tɔnbolomaw olu ye o di sɔɔni sisan Keba Jalo an na jɛ ka nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛma maa bɛ se k'a faamu cogo min. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Jani.ml FM sugandili la k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ an y'a fɔ aw ɲɛna sɔgɔmada in na ko min ye Masina camancɛ la a bulen do ye kosɛbɛ dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka dugu caman lakorilen do bi bamanciwale ni ka wale kɛbaw fɛ n tɛ taa n tɛ maa ci daga u kɛlen do k'o sigi dugu caman da la i n'a fɔ Johnson-kaw olu fɛ olu kɔni yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ka duguden minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan u ye bolofara ɲɔgɔn kɛ ani yɔrɔ wɛrɛw la sa ko ka se ka dɛmɛ bila ka taga d'u ma ta tɛ ka se ka mɛnɛ si tɛ ka se ka bɔ laɲini ye min ye an ka jɛ ka danbelikɛ ale lamɛn o laseli la ka se ka faamuyali kɛ a ko la. An mago b'a la hali sisan Josoko an mago b'a la ka dɛmɛ bila ka taa so dɛ ani ne tɛ taa cogo foyi de la parce que machine ba tigɛra ka ca machine sira tigɛra ka ca kalo 6 machine sugu o ye an yɛrɛw ka sugu de parce que ni machine commune de i y'a faamuya an mago b'a la hali bi sisan komi balo tɛ sɔn balo ma sɔrɔ u ye samiyɛ laban yɔrɔ la i n'a fɔ ɲɔtigɛw kɔnɔna na u ye tasuma don yɔrɔ caman na ani malo bon an ye sɛnɛkɛlaw de i y'a faamuya hali an ka baganw u bɛɛ korolen don baganw yɛrɛ tɛ se ka bɔ da fɛ mɔgɔ bɛ so kɔnɔ baganw ma so kɔnɔ o bɛ laban a kɔni laban ye ko wɛrɛ hali kɛ mɔgɔw n'a banana bi kɛ bana bi k'a fɔ ko an k'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la ayo kuma t'a la o i taara ka saya dan wa i banana i bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso ka taa furakɛ e taara ka saya dan dɔgɔtɔrɔso nin de ka dugu la a ka gɛlɛ fɔlen ye dɛ a ka gɛlɛ fɔlen tiɲɛ yɛrɛ la a ye kuma faamaw fɛ an kɔni ni sɛbɛnni yɛrɛ yaya kun ye hali sisan yama bɛ sécurité sɔrɔ an ka dugu la pour que an ka dugukɔnɔmɔgɔw bɛ se ka balo sɔrɔ a ɲuman na cogo min an ka dɛmɛ sababu la tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni mago b'o la yɛrɛ de an Josokaw bɛɛ kɛ nafolo yɛrɛ wari fitinin fara ɲɔgɔn kan se t'anw ɲɛ o an bɛ ka fitinin fara ɲɔgɔn kan an b'a d'u ma n'i y'a ci Orange Money na u tɛ se k'a bɔ n'i ye sanni kɛ Bamakɔ yan k'i b'a bila ka taa a tɛ se ka taa i y'a dɔn
amma kila folo de marfa daburu o kon o do yeme ni kongo e mine ni walmo soro an marfa daburu me faka kongo ne faka ku am de men ala fe ala ka fama to ko nyuma ndama cera la ka kuma fama fe ay kuma fama fe ay kuma fe an ko ni parce que ama do wele dara mena u beka mere me comme anya famia jamana na datu kuru sebede lonu tangi toro bika ka foko ayele no gilora kibi fa ebi mage o menchang anga jamana na ko hali toro bata minunga kerela dubo kono ma minu lu kule le ba suru kule no chonga me on le kono mo toro chama minu ka ma yere difon me ame kuma anga kominu na me kuma anga circle anga atoko le circle la foki seke ama ayala je o man ko amando ko ala ka fama to ko ma chera ngon mo ko be de manabi ni sécurité sorwayere nga numéro flani maka ko fe numéro mina sécurité yera sorla comme ambe ermina mo ambagi kuma nyongo fe de makoina pour que am segu kulo magge me agela yoro yere de keme atachugo ngela yoro kema atachugo de donc ni mo ko bakuna fa wara toujours ou may mo ko la ni wara toujours ni numéro ni c'est que comment faire la nala que j'ai la halal fon fam sore mba fanyana nga bi ko na mo ko be mina kerere ma teliara yew kan kulo magay parce que halay daño robe fe ko sumo kulo magande balowi ou magani froy donju ko soron tala donc ni donju ko ma soro furala donju ko ma soro balola e tara ko gele ada fula ala ka fami to ko ni mandamo on de meni ala fe ya rabbi azumu ala ko kishi ala ko do ni jugu non che ala ko do kolo dibira ala kira bonya kama sallallahu nabi aywa ambe afo joso kaw yesa ko ala ka deme nyesi uma sabula ni wati na uyere ka fola akoka gele kosebe adegun yere famba emunye balo yere tese kata duba keba ni bora ko di war kana malila ibe se yoro mo we kajana mawya ira ka ko akoko ninkele no dabaliban de ambalma kedo ale nana ka bo Côte d'Ivoire ale ni polisu karla nyana yi akobora mi fe anga ame ayereda parce que ni yere ibura abija kana tingerla fe kana se kanyana posture la kasum vraiment bina moko mini ka moko contrôler ba ka pi be faranyonga katana posula ndrona posula bon obieto weli ebi kime fladi obi ka carnet di mo obi to weli ebi kime fladi obi carnet di mo mais on va se retrouver do moko do yere bi ba do ka carnet dafal anere fla carnet la ne carnet dafal lu ka pampiu ya me fu maji to wel na sanna sinema ni to weli ni na posula ne mbulu jan ko pesi ko ni pesi ko ne ga war mo wari ko mana ko to war musara ko ni so go sara ngol mo ngo peti dafalelo ka dafalelo ngada tipana ka dati mamba ngol mi keme fla sara muna wa kulu fe ko jago ya ko keme fla de sara wona ngo fere ta sara ya me ko ni ta sara wona ka ta krefe ndara krefe o ya be kontrole ka be keme fla sara wona sinema sa sur posi ko wa ko ni ko disa ko mana ko to mo ya sara ko ni ga salule ngono ne ma so ngo me ngoni de ta sara naso ne ga pichi mata kan baso me ga pichi da fale kasu ngo bo ko ni ta sara ko bo ko ni ta sara ne ko ni ta sara ne to lu fe ngo bo ponda ya me ngo ka ngo bo ma shi kare ko ko kare ko nga shi gi ga bo kare ko no ya me bo amena ka me fo be no kare ko fo ne ko ne kile ko no ya bo so re na fa ne ko bo ko vraiment ko baka sabari kan nebla kuno kati nebla ko parce ko ni antaki jamani ya muyi ko tangene ma wara so netita e famani rongo bongo duka bongo so re kata ni kari baka ni tuya mona ko tasara ngwa fere mi fere ka shiadi ni tasara me ni na tu bolo me ko fe ko la kan labla ya famani ko boko ni kata ni ka jamaya ko boko ko maduli no jamaya to nasni ka pishi madafa atari o jago mbasara mika pishi dafalelo ibasara pishi bolo pishi tibolo kajana posula kasum tabe ni sera awara sera jago ibasara be vraiment kasum ni maleka kuma na maleka kuma ka vraiment o krambare o pika foka damna na biama damne bibu ne revisera ka ne visera ka 91 ne visera ka ne bo kata abidjan ne bo tengere de fe et puis kajana sera ni tengera sera
y'a faamu ka bɔ Kɔlɔnjaba ka na Kajana c'est sira bilenni c'est comme ça depuis 91 il faut qu'on a placé ça là au Bakela y'a faamu bon vraiment tiɲɛ yɛrɛ la Kasimu a b'a lajɛ ka kuma kan o tɛ Kajana yɛrɛ ta ko hali cɛ ko sira in fana a b'a la mais ne de bɔ fila bɛɛ fɛ tuma dɔ la mais komi sisan tɛngɛrɛ sira de ka surun sisan bon ne bɔ Abidjan ka na Tɛgɛrɛla fɛ ka sɔrɔ ka na Kajana fɛ ka sɔrɔ ka na Bamako mais bon vraiment a b'a lajɛ a bɛ kuma kan sinɔgɔ mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ wala bile ka sinɔgɔ mɔgɔ tɔɔrɔ i y'a faamuya mɔgɔ tɔɔrɔ mɔgɔ kuma ne ye ko mɔgɔ bɛ lamɛn ka sɔrɔ n'i sera ka kuma kan ka sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ lamɛn a bitɛn bɛ lamɛnna ne bɛ lamɛnna depuis bi kililu la ka sɔrɔ ne bɛ lamɛnna fo ka na bila bibi la i ka muso foyi a tɛ fɔ ne kɔ ne bɛ lamɛn sɔgɔma n bɛ lamɛn sufɛ i y'a faamuya voilà o de tun do quoi mais n cɛ radio an bɛ kɔfɛ. Ayiwa Keba n bugɔra n somɔgɔw ɲɛna Samako t'o la tuguni maningalakaw fɛ yen min ye tɔnbolomaw ye olu ye kɔrɔbiyari o de ta ka di kɔrɔbiyari i bɛ se ka ale yira maaw la min ye kamalen ye n'o o ye an ka radio partenaire min bɛ maningalakaw fɛ an k'ale ka lamɛnli yani kɔrɔbiyari ni san ka di Kangaba mairie ma ko ka di dugu ma vraiment a kɛra nisɔndiyakoba ye duguden bɛɛ lajɛlen ma a ka ja maa maa tun bɛ hali minnu yɛrɛ tun tɛ a kɛra nisɔndiyako ye bɛɛ lajɛlen ma i bonya b'a la manden bɛɛ yɛrɛ fana ko k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i sababuya la bi bi in na alhamdulilayi i ka kunnafoni min bɛ latɛmɛ an fɛ radio Manden na a kɛra wasako ye Manden n'a lamini bɛɛ ma ka bɔ Manden yan fɔ wase Manden n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ halisa i bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na faso kanu min b'i la yarabi a si n'a kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala ko dan ni ma an b'i fɔ dantɛ foli min na i Tarawele. Ayiwa Keba nin ye maningalakaw ye ko sanubɔlaw olu de ye kɔrɔbiyari di ko ne bonya b'a la dɛ kɔrɔbiyari i b'a dɔn k'a fɔ damanda la fɛn min ka ca ye bɛɛ b'o dɔn ni olu sanubɔlaw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ko ka kɔrɔbiyari di an bɛ foli kɛ u ye o ɲɛna kosɛbɛ min ye maninkaw ye k'an b'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn kangabakaw kɔni ko fo an ka taa olu fɛ yen de ko ka taa débat politique kɛ yen ko kumaw b'olu bolo olu fana fɛla bɛ u la degun bɛ u kan bi ayiwa an kɔni bɛna an labɛn yaasa ka taa yen pour que ka se ka taa u fana u ka kuma lamɛn Keba n'an tora kɔrɔbiyari ko la sa an bɛ segin ka na Bamako ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye farafin kalo ye n'a bɛ fɔ ma ko arajo al awal ko n'u b'a fɔ ma ko dɔnba kalo ko ma ye nin kalo in tile 3 n'o kun ye kunungo ye ko komi o kalo ma ye Mali fan si fɛ nin kalo in tile 3 ko u b'a jira sa k'a fɔ ko min ye arajo al awal ye n'u b'a fɔ ma ko dɔnba kalo ko ale bɛ daminɛ an fɛ alamisa septembre kalo ale tile 5 Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko hukumu kɔnɔna sa mawludu fɛti n'o ye mawludu alakira ka bangeli ye sallallahu alaihi wasallam ko o bɛ kɛ septembre kalo tile 16 min ye denwuli ye sa o bɛ bɛn dimanche 22 septembre yɛrɛ ma o kɔrɔ ko lundi kɔni 23 kɔni baara tɛ yen min ye nin communiqué ye sa fa sirila maa min fɛ o ye ministre yɛrɛ ye a ka secrétaire général n'o o ye Tumani Sangare ale de tɛgɛ dɔ bila sɛbɛn in na ko mawludu baptême naissance o ye kalo tile 16 ye min ye baptême ye sa o ye kalo tile 22 o tɛ fɛti donnen fɛti kɔnɔ sa wa ministre so ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin ko in na sabula o tun ye kalo ɲini min ye kalo ye a ma ye ɲɛ na ministre min bɛ jamana kɔnɔna na yan n'ale bɛ kɛnɛya ko kunna colonel Asaba Jalo a yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye ale maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen diɲɛ seleke naani maabaw minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don hinɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli ma sa ka se ka maaw dɛmɛ cogo min na adamadenya hukumu kɔnɔna na a n'olu ye ɲɔgɔn ye ko yaasa cogoya min na u bɛ se k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka Mali gouvernement dɛmɛ ka kɛ ni sanji ale kɛlen don ka tiɲɛniba min kɛ nin waati na an ka jamana kɔnɔ min ye yɔrɔ 228 ye sanji ye tiɲɛni kɛ an ka jamana sigiyɔrɔ 18 kɔnɔna na maa 108,140 n'o ye Gwa ye
olu de kalono bi jigintaw ye yasa ka se ka olu dɛmɛ sa ministre kɔni y'a yira k'a fɔ ko fo u ka dɛmɛ min ye sanji yɛrɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na nin waati in na a bɛ yɔrɔ 42 bɔ fatulu olu fana yera a ko la o hukumu kɔnɔna na sa kolonɛl Asaba Jalo ko yasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ninnu ma baɲumankɛtɔn minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ka wulikajɔ bɛ bɛn nin ko in ma ko f'olu ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri musaka min ɲininen don kɛmɛ i b'o da dɔn miliyari 3 u bɛ k'o de ɲini yasa ka se ka baara in ale bɛɛ lajɛlen kɛ nin ye kibaruya ye kojugu kɛlɛba ale ye min lakali muso dɔ k'o ye jikalan bɔ a sinamuso kan waliya in kɛra Jelibugukaw fɛ sigida fɔlɔ ale kɔnɔna na min ye Kani ye Kani ale ye furumuso fɔlɔ ye ale de kun dalen don sa a ka soju la a tulo b'a la a sinamuso n'a ka baarakɛla olu kɔni karilen don ɲɔgɔn na min ye sinamuso in ye o tɔgɔ ye ko Mata sa ale de kɔni ni Kani ka baarakɛla karilen don ɲɔgɔn na a bɛ ka ɲininka sa ko kuma ko mun bɛ yen ko mun de bɛ yen Kani y'i kari ka bɔ a ka so kɔnɔ yɔrɔ min na kana sinamuso ɲininka ko ne ko mun de bɛ yen dɛ e ni ne ka baarakɛla mun mankan de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ se ka se ka sunɔgɔ a ko a sinamuso ma ko Mata ko k'i ka baarakɛla de ko f'a ka taa jinɔgɔ bɔ sira kan da la ne ko n k'o ti bɛn Kani ko tuma na e ta ye n bɛɛ ye wa ubiyɛn i fa se wa i ba se k'u y'a kari ɲɔgɔn na kɛba i hakili tɛ nɛni o nɛni na u y'o bɛɛ lajɛlen seri muso cɛ tɛ yen u y'o seri ɲɔgɔn kan u y'u to de la sa min ye Kani ye ale dusu y'a kɛɲɛ sa ale y'i kari ka don a ka so kɔnɔ ka taa bɔ a ka soɲɔ kɔnɔ na ka gazi bɔ k'o sigi ka ji wuli ka na dɔrɔn ka sin k'o suru sinamuso ka ten u y'a cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la kojugu kɛlɛbaw ko k'a ko tɔw kɔni bɛ Gabriel Ture kɔnɔna na ye olu t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ Mata n'a bɛ balo la nka Kani kɔni e ko tɛgɛ ma da ale ka de min mana bɔ nin tɔ la an na o da aw tulo ka don nataw kɔnɔna na keba n'an bɔra yen an bɛ taa Chinois fɛ yen min ye Pékin ye ale kɔni farafinna jamana ɲɛmaw olu kɔni bɛ ale kɔnɔna na nin waati in na min ye an ka jamanakuntigi yɛrɛ ale kɔni bɛ kabini kari tɛmɛnen Colonel Asimi k'a fɔ sibiri tɛmɛnen sakɛ Colonel Asimi ale kɔni ni Chine magobatigiw caman ye ɲɔgɔn ye nka nin waati laban in na sa baara min bɛ senna Chinois fɛ yen n'o ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenba in ye o hukumu kɔnɔna na sa jamana ɲɛmaw olu kɔni ni Chine ɲɛmaw olu ye ɲɔgɔn ye Asimi yɛrɛ ale ni Moritani jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye n'o o ye nin ye El Ghazouani farafinna ka kelenya tɔnba o ɲɛmaya o bɛ ale bolo nin waati in na min ye jamanakuntigi ye ani Fɔri Ɲasime fana ye ɲɔgɔn ye ani Centrafrique jamanakuntigi ani o fana ye ɲɔgɔn ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun na sa o ye k'a yira k'a fɔ ko Kenya Mauritanie Centrafrique ale ni Togo ni Mali k'olu kuntilennaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye nin waati in na o de la jamanakuntigi ani ni jamanakuntigi ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye ka hakilila falen kɛ sabula kɛba somɛba ninnu fana ja de ye nin o n'anw tɛ se ka taa Mauritanie ni Mauritanie président bɛ kɛnɛ kan ye an t'a di ɲɔgɔn ma ye siɲɛ kelen ale ni aso k'u kɔni ka kumaw o ye tali kɛ basigi lafiya tɛgɛdonbolona bɛ se ka kɛ cogo min na frontière ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka lakana k'ale sabati Fɔri Ɲasime ta o kɔni ye tali kɛ sa baara minnu bɛ yen ni AES yɛrɛ bɛ na olu kɛ olu natalen don an ka port la o kuma o ma se dogola maa ye tuguni min ye Touadéra ye n'ale ye Centrafrique ye olu ni an ka kuntilennaw ye kelen ye ka taa fara Kenya ale ta kan min ye Ablaye Diop ale de ye nin wulikajɔ ninnu kɛ yaasa jamanakuntigi ye ani ni maa ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na sabula somɛ ninnu olu fana b'a to i ni maa minnu ka surun aw kuntilennaw ye kelen ye a bɛ hakilina falenfalenw kɛ min ye miirinabaw ye wulikajɔba minnu bɛ se ka kɛ nka min ye Asimi ye ale y'a ka kuma fanba sinsin min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ nin jamana ninnu ɲɛna anw bɛ AES ko de la han keba o AES ko kɔnɔna na Burkina y'a ka passeport bɔ passeport diplomatique biométrique kura Burkina y'o bɔ k'o di a ka jamanadenw ma min ye a passeport kura in ye keba CEDEAO tɔgɔ CEDEAO ja CEDEAO kasa CEDEAO kuma CEDEAO kalikaw y'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ a la pewu k'a bɛɛ lajɛlen kɛ Burkina kasa ni Burkina tamasiyɛn ni Burkina fɛnw ye k'a di u ka jamanadenw ma keba an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la yan
an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ tun bɛ nin labɛn na Burkina ministre de la sécurité ko k'olu bɛ nin kɔn ka nin kɛ maa ti ko cogo dɔn nka keba an bɛ ka min mɛn décembre kalo tile 31 nata AES jamanaw u tɛna se ka passeport CEDEAO utiliser tuguni dɛ i b'a dɔn n'o kɛra maa joli bɛ to maa ba 800 o de bɛ to u bloquelen don Burkina kɔni y'i saba ka bɔ a la donc ni fɛn in kɛra ka passeport in to mɔgɔ o mɔgɔ bolo dugutaga la o y'i bloquelen de ye CEDEAO passeport parce que o b'a jira k'a fɔ ko Mali t'a la wa keba min bɛna na juguya n'a bɛɛ ye o ye musakaw ye a tɛ k'aw ka wariw balanbala yɔrɔw la a y'a balan yɔrɔ yan fɛn bɛɛ lajɛlen ye Faransi de ta ye a dogolen tɛ maa si la bɛɛ b'a kalama o faso ta minnu bɛ a t'aw taw don o kɔnɔ Kasim transfert bɛ yen keba transfert bɛ yen keba monnaie bɛ yen Kasim monnaie bɛ yen n'a y'a to k'a ka wari to ni parce que diɲɛ kɛlɛ tɛ suda o mars décembre kalo tile 31 ni ninnu y'an galabuti na an bɛ mun de fɔ an bɛ se ka mun de fɔ sa an bɛ baga jɔnni ma sisan hali an bɛ ka girin papier minnu kan nin ye tan a bara b'an fɛ yan cogo min na sisan passeport dilan ka nɔgɔn ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye bi wa i b'a dɔn ko jamanaw AES jamanaw u tɛna na kɛ jamana kuruba kelen ye koyi bɛɛ n'i ka hɔrɔnya don bɛɛ n'i ka taabolo don bɛɛ n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya don wa bɛɛ n'i ka jamanakuntigi don u bɛn'a kan ka baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ma passeport ko kuma mɛn o la fɔlɔ pour le moment nka min ka ɲi an yɛrɛ k'an hakili to an yɛrɛ ta in na parce que Burkina kelen filɛ ka nin min kɛ nin ye a na kɛ u ni AES jamana tɔ ye fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔ t'o kalama fana a bɛ se ka kɛ keba Dawudu bɛ k'a fɔ don o don k'an ka taa an ka papiyew ta an ka taa an ka papiyew ta min ye Mali biométrie ye o bɛna na wolo min na mɔgɔ t'o fana dɔn donc don nataw la maaw ka t'u ka carte biométrique ta maaw ka t'u ka carte biométrique ta maaw ka t'u ka carte biométrique ta parce que o kɔni CEDEAO ko kuma t'o la fɛn ko kuma t'o la o ye Mali yɛrɛ ta ye o bɛ ka dilan Mali yɛrɛ kɔnɔ yan Mali yɛrɛ bɛ k'o baara kɛ hali n'o y'a sɔrɔ a dira minnu ma olu ye Allemand wele olu de bɛ k'a baara kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan donc bi Burkina kɔni ale y'a tɔgɔla passeport biométrique bɔ k'o d'a ka jamanadenw ma keba n'an bɔra Burkina an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen wasadenw 100 sarada la min ye maa 83 ye olu ko min ye Diomaye Faye ye k'a kun y'u hakilila ɲininkali min kɛ yaasa sa ko k'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye u ka calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen ko olu ciliko kuma u ma sɔn han u ko ayi dɛ k'u ma sɔn min ye maa 83 o de murutira maa 80 olu kɔni kun sɔnna a ma wasabulon yɛrɛ kɔnɔna na a kalayara kosɛbɛ sabula kunu ni kunnasini ko bɛɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ keba nin kuma in daɲinen don ye kosɛbɛ Ousmane Sonko ani Diomaye Faye halisa majorité t'u bolo koyi majorité min bɛ Assemblée nationale kɔnɔna Sénégali kabini san 2022 Macky Sall ta don olu de ta don wa u y'a yir'u la fana k'a fɔ ko u ta tɛ e ko Assemblée na si sɔrɔ nin kɔfɛ Sénégal Assemblée ana si sɔrɔ nin kɔfɛ don nataw olu n'o yira an na Diomaye yɛrɛ ni Sonko yɛrɛ est-ce que olu yɛrɛ fana na to ɲɔgɔn fɛ fana keba mɔgɔ b'a kuma fɔ koyi parce que kelen ye Américain ye kelen ye Français ye a kɔni bɛɛ bɛ OTAN na sa nka ko taabolo ni y'u kɛcogo ye u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ Nigeria tribunal ale ye sɛbɛn bɔ kunungo n'o ye mandat d'arrêt ye ka ɲɛsin Ngilɛw ka denmisɛnnin 2 ma ani u yɛrɛ ka duguden 2 ko sabula wulikajɔ min tun kɛra olu fɛ yen ni maaw tun bɔra k'u ka nisɔngoyaw yira k'u ka dimi yira ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sokɔnɔminɛn kɛ kɛnɛmaminɛn ye ko senfɛ ko nin Ngilɛ in ale ni Nigeria ka dɔw k'olu de tun bɛ k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna k'u ka yɔrɔ bɛɛ kari k'u k'a bɛɛ ci k'a filenkolon ci k'a dakolon ci ko wa fana k'u y'a ɲini sɔrɔsiw fɛ k'aw bɛ ka mun kɔnɔ n'aw tɛ coup d'état kɛ dɛ keba ko ninnu bɛ sɔn k'u si kaso kɛ
nga min ye anglais minnu b'a la anglais kelen min b'a la madala n'ale una wula nɔfɛ Ukraine jamanakuntigi n'o ye Zelensky ye ko missile balistique ko fila taara olu ka kalanso dɔ an'u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ ko ka t'o walo ko y'o waloni min kɛ Ukraine dugu la ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye olu ka maa lahawta satɔ ye Ukraine kaw u ka kiwariya ninnu kɛba n'i y'a ni irisita da ɲɔgɔn na u ka ja i ko jɛgɛjala ni baji irisikaw fan fɛ fɛn ma bin dɔgɔtɔrɔso kan a ma bin ekɔliso fana kan wuli parce que a fila bɛɛ bɛ yan a information fila bɛɛ bɛ yan olu ko dɔgɔtɔrɔso kalanso ninnu ko kalanso tɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ yɔrɔ min don k'a dɔnnen don u fɛ k'u yɛrɛ b'a dɔn ko yɔrɔ min don n'an bɔra yen Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na jɛkuluba minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ kɔlɔlɔw ale ni waati yɛlɛmaw ka taa fara météo diɲɛ seleke naani météo tɔnba keba k'u bɛna n'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ k'i kɔlɔsi han ko ji min filɛ nin ye ko kalo nataw ta bɛ sɔn ka juguya o ye diɲɛ yɛrɛ météo ye nin di Mali météo ye sen dɛ nin ye diɲɛ météo de ye ko k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko bɛɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ko k'i sigi ni ji nataw ye keba an ti dugawu kɛ ko météo bɛ don caman fɔ o jiw ti jigin anw fɛ yan an ka dugawu kɛ Ala ka an kisi nin ji sugu ale tɔɔrɔ ma hali bi yaasa an ka jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min na n'an seginna ka na Mali la Gawokaw olu ye lajɛ kɛ bi lajɛ min gouverneur tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Musa Traoré général min ye maire ye Abouakar Daka Traoré ale fana tun b'a kɛnɛ kan Guzere o maire n'o ye Abouakar Yunusa Mayiga ye ka taa se armaw sɔngoyiw min ye kintigiw ye dugutigiw kamalenw ni denmisɛnw bɛɛ lajɛlen welela ka na sa min ye Lasal Gawo ka na ale ka wele jaabi wele bɛ tali kɛ mun na ni ye u ka ɲɔgɔnye banbɛn n'o ye Koyima ale kan ka kɛ novembre kalo tile 22 ka taa bila tile 24 na Gawokaw fɛ yen Gade min ye deuxième quartier la u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɛnajɛba in kɔni kan ka kɛ cogo minnu na a baabaraw kan ka sigi sen kan cogo min u y'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna seko ni dɔnko b'a la cogo min dumuni tobi cogo b'a la cogo min finikala cogo b'a la cogo min masiriw b'a la cogo min kundilan cogo b'a la cogo min min ye maanifinya ni adamadenya bɛɛ ni kelenya sinsinni ko u bɛna o baaraw de kɛ novembre kalo nata Gawokaw fɛ yen o de la sa u ye duguden bɛɛ wele k'a da u tulo kan maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min Gawokaw ko nin kɛnɛ in k'a tɛ f'u kɔ ne Ala n'a kira sɔnna a ma ko min ye association Lasal ye k'a ka hakilila tigɛ pewu ko u na ye u kɛrɛfɛ nin waati in na yaasa ka se ka baara kɛ baara min n'o bɛna n'a to a bɛ se ka ɲɛ cogo min na keba ɛgliw olu ka ndolati nata in a kumani bɛ ka caya nka an ka dugawu kɛ maa ye u gagné Ala k'u gagné a ko bɛ ɲɛ cogo min Ala k'a ko ye fédération malienne de football ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye coupe d'Afrique éliminatoire min kan ka k'an fɛ yan an ni Maroc taga labɛn san 2024 ko k'a fɔ bɛɛ ɲɛna sa k'olu yɛrɛ kɔni kun y'u hakili da joueur minnu kan n'o ye ndolatilaw ye ka minnu wele ka na ko ko o mɔgɔw la ko dɔ ma bɔ a la wa ka a caman ta ye ko o ye jogini ye u ka championnat ndolatiw olu senfɛ Amari Traoré b'o o la n'o ye jalatigi yɛrɛ ye Amadou Aïdara Doudou Lucien Kiven Johi Modibo Sanya Musa Sila ani Lasina Sinayogo k'olu sen tɛna ye a la fédération ko ka kɛ n'o ye u ni ministère ale ni ballontan baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na k'u bɛ dugawu don kɛ sa ninnu ye Ala ka u senw nɔgɔya Ala ka u ka bolodimiw nɔgɔya Ala k'u ka farikolo Ala ka a kɛ farijagabɔ ye fédération comité exécutif ko k'a b'a ɲini farikolo ɲɛnajɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ Aigle Senkɔrɔma dondobaw ko min ye nin kalo in tile 20 min ye 26 mars ye k'an ka bɔ ko ka taa Aigle Senkɔrɔma dondo nin kalo in tile 6 tɛ wa juma don k'an kana to ko dɛ k'an bɛɛ ka bɔ sɛbɛn ale fasirila bi kunu sa kɛ septembre kalo tile 3 kun tɛ kunu ye wa comité exécutif premier vice président n'o ye Musa Sylvain Jakite ye
keba me dugawu kɛ joueur nunu ala k'u sen nɔgɔya farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ n'o ye ndolanci in ye min bɛna juma don ala k'a nɔgɔya mu la a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca a ko ka ca nka an ka dugawu kɛ an ka se ka Mozambique ci fɔlɔ a tɔ an n'o ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni ka kow bila sen kan fédération ministère ale ni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu senkɔrɔmadonbaw ka lahɔrɔma kɔnɔna na n'o tɛ jamana y'a se kɛ keba bi tu ye taasibila ye min ye Amadu Seydou Traoré Amadu Jikɔrɔni ale ka somayɛlɛmali o san 8 tun ye bi ye sɔgɔmada in na sa baaraw kɔni daminɛna ni kuranɛ jigin ye a yɛrɛ ka du kɔnɔ Darawela Bolobanakaw fɛ yen jɛkulu minnu bɛ sifinw tɔgɔ la n'o ye faso kanu ye ale n'a ka commissaire principal n'o ye Ibrahima Kebe ye ka taa se Yɛrɛwolo Debu sur le rempart Sidiki Kuyate ma ninnu bɛɛ lajɛlen nana ka na taasibila in kɛ seli fana tɛmɛnen kɔfɛ min ye lazaramagɛ waati u taara taasibila kɛ fana salodon na Amdalayi cɛkɔrɔba ale dalen don yɔrɔ min n'o ye Amadu Jikɔrɔni ye ka dugawu don kɛ nka baaraw ma ban keba sibiri don n'o ye samedi nata in ye baro sigi bɛna na kɛ Amadu Seydou Traoré n'o ye Amadu Jikɔrɔni ye a ye gafe minnu sɛbɛ a ye baara minnu kɛ a ye bilasiralikan minnu kɛ o bɛ kɛ n'Ala sɔnna ma sibiri don Kora film na Mayanbugukaw olu fɛ yen bɛɛ lajɛlen welelen don ka t'o kɛnɛ kan min ye seereyaw ye olu fana bɛna na kɛ Amadu Seydou Traoré a yɛrɛ ye livre ba minnu sɛbɛn n'a ye gafe ba minnu kɛ olu baaraw kɛra cogo minnu na u bɛna na taa olu bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya maaw ye min ye nin cɛkɔrɔba in ye ale de y'i cɛsiri i jija Moribo ka sɛbɛnw Moribo ka gafew Moribo ka discours Moribo ka zanaw Moribo ka kumakanw k'a bɛɛ lajɛlen mara k'a kɛ livre ye ka dɔw min ye kumakanw ye k'olu bɛɛ lajɛlen lasago yɔrɔ la minnu bɛ a bolo bi o kɛlen don a denw ka tiɲɛ ye min Amadu Seydou Traoré ale fa o de ni Mamadu Konate ninnu ye baara kɛ pour que ka se ka Mali ale ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw baaraw sigi sen kan donc an b'a fɔ sa n ko cɛkɔrɔba ko ala ka ale dayɔrɔ sumaya n'an bɔr'o la Samba Tanjugura keba anw bɛna tuma min na kunnafoni di la an y'a daminɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dili de ye an ni nin kamalen ye ɲɔgɔn dɔn n'o ye Samba Tanjugura ye an bɛ maa f'a ma ko kamalennin Samba Tanjugura n'i bɛ maaninfin yɛrɛ ɲini o don a suman bɛ a dusu man bon waati o waati n'i y'a ye a n'a ka yɛlɛ de bɛ ɲɔgɔn na ale de tun b'a fɔ kuma caman a kɛra Sadu Wɛnsɛn kɔnɔna ye o Mamadu Konate kɔnɔna o Moribo Keyita la o ni Sadu Joliba bɛ yen tɔw bɛ pɛrɛn ni dusufɛn na tuma min a ko se ala de ta ye koyi ko maa min ka d'a ye k'a b'a d'o de ma wa a b'o fɔ cogo min na Esar Maliyɛn tun bɛ gan ye koyi Samba yɛrɛ a tun bɛ Esar Maliyɛn de kanu ne yɛrɛ ka gɛrɛ a la kosɛbɛ o sɔrɔla Bakari Sise Baxi Kiledu la Usman Traoré Man ani Jibril Kaba ala ma hinɛ na Vieux Ndiaye la olu de kɔni ne n'olu fana tun bɛ baara kɛ sport la kosɛbɛ o y'a sɔrɔ an bɛ école la nka en même temps an tun bɛ an fasa filiw fana kɛrɛfɛ ni kunnafoniw ye an y'a ɲɔgɔn dɔn o de la fo ka na se samedi ne bɛ Segu a ye ne wele ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a man kɛnɛ keba parce que kumakan banabagatɔ kumakan a kɛnɛbagatɔ kumakan a bɛɛ ye kelen ye sɔgɔmada in na a balimakɛ ye ne wele k'i ka cɛ y'an janfa dɛ n ko cogo di ta ko parce que ko olu yɛrɛ t'a dɔn fɛn min don a kɔni banana mais a kun tɛ ka siko bana dɔ b'i minɛ sa a b'i bila quoi a ko k'a bɛna yan sini de sini tɛ alamisa ya k'a bɛ n'i ɲɛ da an kan ko komi an ye panoko kuma fɔ k'a bɛ n'i ɲɛ da an kan ko k'an lajɛ ko a bɛna se ka mun kɛ k'a b'o kɛ an m'an ta la ala fana b'a ta la dɛ keba maanifin i ka sabali o de ɲɔgɔn tɛ an bɛ fɛn o fɛn na an t'a dɔn min b'an sɔrɔ suko ani dugusajɛ cɛ an bɛ dugawu kɛ min ye Samba Tanjugura ye n'anw b'a wele ko kamalennin Sadu supporter ba don a ye maaw la sabali a ye maaw deli a y'a fɔ maaw ka muɲu a y'a fɔ maaw ɲɛna supporteriya fɔlɔ o ye k'a se ka i bɛ équipe min supporter k'a mago ɲɛ k'a sɔrɔ i ma degun don a kun i ma balawu las'a ma i ma sitanɛ las'a ma i bɛ taa i bɛ jɔyɔrɔ min kɛ i k'o kɛ carte ta i ka baara kɛ i ka tɔn ye yaasa i bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na wa min ye tɔn belebeleba fila tun bɛ yen keba farajɛla o kun ka d'a ye Marseille ani Real de Madrid
olu fila kɔni équipe yɛrɛ fɛn bɛ jɛman don i ni sama don an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a furumuso a n'a denw ye a y'a ala y'a kɔn si min ala ka o di olu ma an yɛrɛ ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ wulada in na kibaruya an b'o jɔ yan keba k'i fo k'i wale ɲuman dɔn baara ale kɛcogo ɲuman na ale ni maaw olu kɛlɛ ka se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ cogo min sini n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan a so cɛ est-ce que conseil kɛra keba e fana bɛ siran kuma ɲɛ dɛ ni a so cɛ o tɛ conseil kɛ o o fana tɛ se ka fɔ wa bon k'an bɛn n ye n da bɔ a la